Kuranɛ durusibagaw ka kɛnɛ. Awa, mɔgɔ si ma ninnu fana don diinɛ kɔnɔ, balima minnu b'u danbe ka taa sunna ma ani minnu b'u danbe ka taa dɔnni ma. A ye ninnu bɔ min k'a fɔ ka fara kan nin bɛ, parce que hadamaden fɛn min lesiri t'a la, i b'a essayer ka kuma caman de fɔ ka cɛɲi mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko ka duwawu kɛ jamana ye, ko a dɔ la jamana bɛ fitina ni gɛlɛya minnu, a bɛ jamana bɔ la. Ayi, nin bɛ jamana cɔrɔ yɛrɛ dɛ, parce que bidiya ɲɔgɔn na fitina tɛ diɲɛ kɔnɔ. Aw bɛ na ni nin bidiya minnu de jamana kɔnɔ, ninnu yɛrɛ de bɛ fitina lase jamana ma. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnat aw yusibahum azabu alim. Ala yɛrɛ ye mun fɔ? Wa rubba qari'in li qur'an wa qur'ana yal'anuhu. Mɔgɔ caman b'a kɛ ka kuranɛ kalan ka ayaw dɔ dɔ yɔrɔlaw dɔn yɔrɔ tɛ. Kuranɛ bɛ olu danga de. O Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi, mɔgɔ minnu bɛ ciden ka ɲamari kan sɔsɔ, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi, fitina kana u sɔrɔ, u bɛ lajaba kana taa sɔrɔ, lajaba min diminen don. Fitina si tɛ bidiya bɔ. Aw yɛrɛ b'a kɛ ka nin bidiya minnu, nin ko kura minnu don diinɛ kɔnɔ, jamana kɔnɔ dɛ, k'u ɲaga dɛ. Aw yɛrɛ de b'a kɛ ka jamana tɔ cɔrɔ ka taa. Aw yɛrɛ de b'a kɛ ka fitina yɛrɛ don jamana kɔnɔ. E jamana ka fitina bɔ yɔrɔ ma kɛ mɔgɔ si ye minnu b'u danbe ka taa dɔnni ni sunna ma. Réseaux sociaux la, i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan mɛn ni ewa réseaux sociaux la, faamaw contre la, manamana kumaw la, han, a bɛɛ b'u danbe ka taa sunna de ma ni dɔnni. A bɛɛ lesiri bɛ bɔ aw de fɛ, aw minnu b'a danbe ka taa sunna ma. A tɛ sabali dɔɔni? A ye sabali, a ye jamana to tɛ koyi. Ayiwa, nin diinɛ, mɔgɔ si tɛ fɔ ko e bɛ ewa ciden ka sunna karili fari de da, u bɛ ka bidiya kuraw don diinɛ kɔnɔ min t'a kɔnɔ. Mɔgɔ si t'o fari da ko i bɛ lafiya koyi. A tɛ lafiya koyi n'a ma sagi ka taa kuranna de ma ani sunna la, faamu salafu sali. A bɛ lafiya min ɲini jamana in kɔnɔ, a tɛ sɔrɔ koyi. A b'a kɛ ka nin ko kura minnu don diinɛ kɔnɔ, ka nin bidiya minnu don diinɛ kɔnɔ, ka nin ewa nafolo ɲini minnu don diinɛ kɔnɔ, nin t'a kɔnɔ koyi. Ɛ, jamanaw ma gɛlɛya ewa salafu tile la, silamɛw ma gɛlɛyaw sɔrɔ salafu tile la, silama dugu ni silama jamanaw ma gɛlɛyaw sɔrɔ salafu tile la, sahabaw tile, tabinaw tile, tabi tabinaw tile. Ala, a y'a mɛn yɔrɔ juma sahabaw bolo? A y'a yɛrɛ yɔrɔ juma tabinaw bolo? A y'a yɛrɛ yɔrɔ juma tabi tabinaw bolo k'u delila ka fara ɲɔgɔn kan ko an ka kuranna kalan, gɛlɛya b'an kan? O bɛ se ka sababu ka gɛlɛya wuli ka bɔ silamɛw kan, u bɛ ka silamɛ ka bɔ silamɛ. A y'a ye min? Hakili ɲuman bɛ aw de la ka tɛmɛ sahabaw kan. Ça fait dɔnni bɛ aw de bolo sisan ka tɛmɛ sahabaw yɛrɛ kan wa? Dɔnni bɛ aw de bolo ka tɛmɛ tabinaw kan. Dɔnni ni hakili ɲuman bɛ aw de la ka tɛmɛ tabi tabinaw kan wa? A ye siranla ɲɛ, a ka sabari, a ka sabali, a ka saga ko a ye jamana to tɛ sa. A ye a kɛ Ala kama, jamana ka population, a ka hinɛ u la. A ka waritigiw to yen, a k'u to yen ta. A bɛ so dakabanaw kɔnɔ, a bɛ mobili dakabanaw la, fini dakabanaw la, hali bi a tɛ waritigiw to yen fo a ka taa denw dɔ créer minnu tɛ diinɛ kɔnɔ. A b'u ka wariw sɔrɔ cogo min dɔrɔn, ani politiki ni ko wɛrɛw b'u kɔrɔ, Alahu alam. An bɛ min fɔ, mɔgɔ o mɔgɔ ye silamɛ ɲuman ye, ayiwa, silamɛ denmisɛnninw minnu b'u danbe ka taa sunnaw ni fɛnw na, ayiwa, a ye ayiwa ka dɔnni hakika ɲini dɛ. A ka gɛrɛ sunnamɔgɔ ɲumanw la dɛ, karamɔgɔ ɲumanw, réseaux sociaux kan, ulamaw ahlil baladil haram, ahli sunna wal jamaa ka ayiwa dɔnnikɛbagabaw. N y'o de fɔ waati bɛɛ, n ko a y'u ka kasɛti n'u ka kitabu ɲini dɛ. Sinon n'a y'a yɛrɛ to ninnu bolo jamana kɔnɔ ten, a bɛ bɔ min kalama, a bɛ ɲama na. A y'a janto aw yɛrɛ la dɛ. U bɛ weleli minnu kɛ, lesiri t'u la, bidiyaw de don, ko kuraw de don, laɲini yɛrɛw de b'u kɔnɔ. Mɔgɔ kana bɔ k'u bɛ tɛ la silamɛya ko tɛ, diinɛ ko tɛ, bidiyaw de don, lesiri t'u la. Ɛ, mawuluditigiw ka mawuludu, mun y'a tiɲɛ? Ko olu fana ko dɔnba, u ko mawuludu ye dɔnba dɔ ye. Mawuludu dɔw m'a fɔ dɔnba dɔ wa? Aw minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kuranna kɛnɛ kan, aw aw dɔw bɔra ma aradu k'u kan wa, ko mawuludu tɛ dɔnba ye wa? Mun na? Delila t'u bolo kuranna ni sunna ani sarafuw ka taabolo la. Donc aw fana filɛ ka min kɛ dɔnba ye sisan, a delila b'a bolo min? Aw yɛrɛ ka dabɔ a kɔrɔ ko dɔnba, a delila bɛ yɔrɔ jumɛn aw bolo kuranna ni sunna kɔnɔ? Da de bɛ se ka dɔn kɛ dɔnba ye ten. Différence jumɛn bɛ an ni bidamɔgɔw cɛ sisan? Wa in tatawallaw yastabdil qawma ghayrakum summa la yakunu amsalakum. N'a ma sabali, n'a ko a b'a ko di nin diina de ma, ko a bɛ nin sunna de tiɲɛ, ka sunna tiɲɛli fari da, ko aw ye sunna mɔgɔw ka danbe ka taa sunna ma, Ala ko n'a y'a ko di nin diina tiɲɛ ma, ne Ala b'aw falen. N bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu tɛ aw ye, u tɛ kɛ komi aw ɲɔgɔn. Hali u ka dawaw cogo filɛ kɛ, u ye dawaw yɛlɛma sisan furadenw ni fɛnw de ka dɔgɔtɔrɔ ta k'olu bɛ taa fura di mɔgɔw ma. Sani e ka hadamaden ka farikolo k'i k'o furakɛ, a dusukun bananen don fɔlɔ. Mufankafoya bɛ, bidiya bɛ, diina faamubaliya bɛ. Kuranna y'aw bila min na, a t'o kɛ fɔlɔ. Kuranna y'aw bila ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi de ma. Ciden ciden cira, a b'a fɔ ya qawmi budullaha ma lakum min ilahi ghayruhu. A y'o kɛ fɔlɔ wa? Kuranna ye, kuranna kalanbagaw, kuranna durusibagaw, kuranna y'aw yɛrɛ bila min na fɔlɔ, a y'o kɛ fɔlɔ wa? Kuranna ko a ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi de ma, a ka mɔgɔw bɔ siriku la, a ka mɔgɔw wele ka taa ciden ka taasira ma. A y'o kɛ yan? A t'o kɛ fɔlɔ. Ko kuranna dɔn, kuranna bɔra de ko a ka dɔn de kɛrɛkɛrɛ, a ka taa fara ɲɔgɔn kan ko kuranna dɔn. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kuranna jigin kun ye mun ye? Ala ko a ka taasi de, a ka taasi baara de ka kɛ n'a ye. Wali yatadhakkara ulul albabi, hakilimaw a ka miiri n'a, a ka taasi n'a, a ka baara kɛ n'a ye. Kuranna jiginna o de kama. O kuranna ma jigin nin don ɲɔgɔn dalajɛw kama dɛ. Donc a ye sabali, a ye mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma. Mɔgɔw bɛ dusukun banalen de fɔlɔ, u ka diina balalen de fɔlɔ, ɲaama sɔrɔla. Aw b'a fɔ ko a bɛ taa u ka diɲɛ furakɛ, ko aw bɛ t'o farikolo furakɛ. N'i ye hadamaden farikolo furakɛ, a dusukun bananen don, fulankafoya b'a kɔnɔ, bidiya b'a kɔnɔ, farikolo kɛnɛyara komi sinɛ e, n'a sara siriku ni bidiya kan, mun ɲana? Mun ɲana? Foyi ma ɲa a bolo. Mais n'i ye hadamaden dusukun furakɛ, a ye Ala dɔn ka Ala kelen pewu bato, a ma foyi bato ka fara Ala kan, a sara ciden ka sunna kan. Ahmad bun Hanbali ye mun fɔ? Man mata alal islami wa sunnati mata ala khayri kullihi. Ahmad bun Hanbali ko, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sara silamɛya ni sunna kan, ko i sara hɛrɛ bɛɛ kan. Imamuna Maliki kɔni, man mata ala sunnati falyabsir, man mata ala sunnati falyabsir, man mata ala sunnati falyabsir. Imamuna Malik ko ni mɔgɔ min sara sunna kan, i nisɔndiya. Mɔgɔ min sara sunna kan, i nisɔndiya. Mɔgɔ min sara sunna kan, i nisɔndiya. Awa, ko hadamaden, a ko n'i ye kabayira junubu bɛɛ kɛ, mais i ni sunna, i ni Ala kunbɛ ɲɔgɔnya sunna b'i bolo, ko ale bɛ hɛrɛ jigi ye. Man mata ala sunna falyabsir. A ye mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, a ye mɔgɔw wele ka taa sunna ma. Weleli de yɛlɛmana sisan ko furakɛli, a kɛra dɔgɔtɔrɔw de sa. Weleli, dawa weleli, aw ko dawa de, tɔgɔ min b'aw la, a ka tɔn tɔgɔ da dawa de, o kɛra furakɛli fana ye. La hawla wala quwwata illa billah. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.